Donc, a partager a fanga bonya, a j'aime tia, a ka ker a ka o chaman bla, est-ce que vous voyez? Amena nouvelle d'au cloquin. C'est-à-dire, janfa d'au construire les mêmes mali kama bokera janfa au kalama jaja minisma ko. Ja minisma sigle me galon in blokureka. Jaja minisma sigle me galon anim blokureka. Minisma yemoko ba ere révélation d'auke. C'est-à-dire, kabri ebado ko jaja ko nye janfade. Ko nye janfade, wallahi janfado. C'est-à-dire, mena révélation kalaka, kumakan kalaka, interpréter. Minisma ko ere fin jumain ere des Nations Unies. Maintien de la paix, à koroy mouni. Fin jumain ere des maintien de la paix. Amna famia badene soro. Ore la, Burkina passera vitesse supérieure là. Burkina Ibrahima Traoré a te kulongere. Ay ministre fenega représentant aya gen kabo. Aya gen esiya famu kabo Burkina. Ministre équivalent me Burkina. O barakela do Ibrahima Traoré a gen ka africain ma. Ah mais nous may. Donc ay partager boyan ame do anga sujet kono d'abord ka anga Chérif Kay fo Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi ala Chérif Kay so kabako fura la fura munu na kay bana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi Chérif Kay ka numéro 78 ore senfe ala ma me ambora segu ye pri pele bare di Cheikh Tiami Aidara ma segu kawo ko wallahi ka fura kay kuma ka fura yin segu kawo ya buya ni pri pele bare kalo min temana ndara pri mene donc Cheikh Tiami Aidara aka foli belebele bia kanga belebele anga kutubu anga waliyo lasana kane belebele abe segu ni ko nyagamina abtanya na bo mo min fe Bamako o tigi sigile me segu lasana kane aka foli belebele bia asembe dinga min dala billahi ambado palmo lasana kane akera claire de malien pe ya do africain ya do donc ni mo ni nebe je ne ga lasana kane ko ibi sembo o la sinon anga jabe tien parce que nete mo shi la mo kuma la quoi donc anga foli belebele be anga kutubu ye kaka mugada Aboubacar Camara fo ka kadri anya mo ba Seydou Ba o ka foli o belebele be anga soudar ke Sidia na ka chauffeur ke Madou num pe foli me ka sego autorité morale no e gisse fena ka foli belebele be donc na e gisse fo un partenaire kurawara soro au partenaire no e sinafoke mi na ba ka furaw commun sinafoke mi na yi enquête ni segesegelu ka fura kan yana anaka partenariat sin ani ñogoncela sinafoke ana partenariat ke abna to ka désormais sinafoke feneka fura commentaire mais amara sila ka directive la sinafoke ere joy aka fura qualité jumen ba bolo ambe fitini ngala aka alame naw ye tien mo mi nga ko la farafin fura la ka be se ga ramaden kenya tien bala tien la giga balma on te hésiter ka o promotion ke wa olu de nga sponsor ye wa ka kelen foye amara sila mo te mi mon saraka video ka chetin atin on partenaire ante me baga mo munu mana nyan ko jaru ye ou be ame munu nga fait promotion ke iba ka folu de en sponsori parce que on tena boli mo no fe ni e mo chama yin nga waki la ko fanga be ka dien fin suku be kan billahi tiente en autorité nous te yon kala maire mais sponsor o ye en halala en washi donc na sponsor na olu soro o kada e munu mande manga bara la be bara yambulo on be forfait min tien kalo la ga 100,000 francs aga 100,000 francs min do forfait là. Donc, on a sinafo ke anga ni yoro la me yana anga do anga directive kono ay partage ge mena sa
fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko damsa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ jolisira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma e tɛ fili o ma a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne n'o kɛra teri k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ sera ka papiye ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o tɛ kɛ gansan ni ko ma kɛ ko t'i dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ jabɛti ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ ko ne ko anw ma minnu yɔrɔ ka jan sanafɔkɛ a ka telefɔni nimoro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sanafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Janginɛbugu balontan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana sanafɔkɛ ɲininkali kɛ maa la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yira la merci ok merci donc balimakɛ aw bɔra ka sanafɔkɛ an ka partenaire kura a bɔra k'a ka dɔ faamu a ka furako la donc an bɛ tila kɔfɛ k'a ka numéro di a ye numéro fɔ balima an bɛ don an ka sujet kɔnɔ an sigikun yɛrɛ ja anw bɛ ko la MINUSMA ko la ja nin bɛɛ ye nkalon de ye ja MINUSMA sigilen bɛ nkalon de kan ja MINUSMA sigilen bɛ bloc de kan ja MINUSMA sigilen bɛ namara de kan ja MINUSMA ko tiɲɛ t'a la MINUSMA a ɲɛmɔgɔbaw MINUSMA autoritéw Nations Unies ja u bɛna ni MINUSMA ye Mali la wagati min na u yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ se ka Mali ka affaire kɛ u yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ se ka kɛlɛ ban Mali la u y'u tugu ka na n'a ye i b'a dɔn ko ala de ye Mali kisiya mais nin yɔrɔ k'a la an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lamɛn ONU secrétaire général a ye kuma min fɔ MINUSMA ko la an bɛ sɔrɔ ka na traduit aw ye a k'a faamu. Ça veut dire que les missions de maintien de la paix ne sont pas adéquates à une solution où la paix n'existe pas et où il y a des forces terroristes comme celles que nous avons au Mali, où il y a des forces, des mouvements armés, comme le cas du M23, qui ont une capacité militaire qui est supérieure aux forces de maintien de la paix. A bɔra ka nin kuma mɛn ONU secrétaire général n'o ye MINUSMA ɲɛmɔgɔba ye o de ko MINUSMA ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko mission de maintien de la paix ko a tɛ se ka réussir cogo si la Mali la k'a réussir ka gɛlɛn Mali la i n'a fɔ k'a réussir ka gɛlɛn Congo ko parce que ko MINUSMA k'a fanga a adaptelen tɛ k'u tɛ se terroristes kɛlɛli la ko fanga bolo min don ko ni bɛn tɛ yɔrɔ min na ko ka na ka kɛlɛ kɛ ka terroristes kɛlɛ ka rebelles kɛlɛ ko a fanga sugu tɛ MINUSMA la k'a fanga sugu tɛ Nations Unies na Nations Unies ka force de maintien de la paix k'u tɛ se terroriste kɛlɛ la a fanga t'u la ko parce que k'i bɛ taa sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ a ye Mali ta tɔgɔ ma ka Congo ta tɔgɔ ma ko minɛn min bɛ terroristes bolo ala kama a ye nin lamɛn cɛ nin yɛlɛko ye c'est pas possible ko minɛn min bɛ terroristes bolo ko minɛn min bɛ rebelles bolo k'i bɛ taa sɔrɔ k'o tɛ MINUSMA bolo la ilaha illallah Muhammad rasulullah ja sari ja anw tora la ja anw bɛ san 100 k'u ka force ka ca an ka jamana kɔnɔ ko MINUSMA ka cɛdenw avion b'u bolo drone b'u bolo hélicoptère b'u bolo ONU ɲɛmɔgɔba de filɛ ka bɔ k'a fɔ ko terroriste hakɛ min bɛ Mali la ko minɛn min bɛ terroriste bolo k'o tɛ MINUSMA bolo la c'est pas possible ko minɛn min bɛ rebelles bolo Congo k'o tɛ ONU ka soldats de maintien de la paix bolo Congo aw ni ala ni kira cɛ aw de dun nana k'a bɛna kɛlɛ ban jamana la ko ka population civile protéger
ko kɛlɛ kana population civile sɔrɔ ko population civile kana tɔɔrɔ ni degun sɔrɔ ja minɛn tɛ aw bolo o tuma aw nalen bɛ mun de la an ka jamana kɔnɔ o ni ka kɛlɛbolo min kɛlɛbolo natɔ jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛbolo yɛrɛ b'a la ko minɛn t'ale bolo ale yɛrɛ b'a la k'a fɔ ko juguw k'ale tɛ s'u la k'ale bɛ siran juguw ɲɛ k'ale tɛ se juguw kɛlɛli la ko parce que ko juguw ka minɛn ka ca n'a ye aw ni ala cɛ opération jumɛn e yɛrɛ taatɔ terrain kan e yɛrɛ bɛ ka siran i jugu ɲɛ e yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko se b'i jugu ye ka tɛmɛ e yɛrɛ kan e ni ala ni kira cɛ o mission bɛ se ka réussir o de la n'i y'a ta k'a lajɛ ni fanga in ma bin ni fanga in ma bin i bɛ ka fanga fo ka dugukolo mɛlɛkɛ anw kun t'a dɔn k'a fɔ ko jaja ko minɛn tɛ MINUSMA bolo anw kun t'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA équipélen tɛ mais n bɛ kuma dɔ fɔ ye o bɛ ka nin kuma min fɔ est ce que nin kuma ye tiɲɛ ye sur le terrain Allemands ka contingent bɛ MINUSMA la Allemands ka contingent na ils ont plus de 1000 personnes cɛ ba kelen ils ont des drones ils ont des hélicoptères ils ont des radars aw ko k'aw tɛ se ka terroristes kɛlɛ ko terroristes armelen n'aw ye c'est-à-dire ne t'a dɔn an m'an ko min an m'an ja min an bɛ se ka nin kuma in expliquer yɔrɔ jumɛn ja anw bɛ fu de kunna tan o de la n'aw hakili b'a la Faransi kɛlen k'a fɔ k'ale b'a ka minɛn cɛ ka bɔ Mali la n'aw hakili b'a la o minɛn cɛtɔla est-ce qu'il y'a faamu i b'a dɔn k'a fɔ MINUSMA commencera ka kasi ko ni Barkhane taara ko ale b'a kɛ cogo di ko Barkhane mana taa ko parce que ko Barkhane ka avion de tun b'ale sécuriser ko Barkhane ka sanfɛminɛnw de tun b'ale sécuriser o de la aw m'a ye kɛlɛ tɛ se ka ban bon ni MINUSMA tɛ ka kɛlɛ kɛ an ka jamana la option fila don n'u tɛ ka kɛlɛ kɛ yan armée malienne bɛ ka fagali min kɛ terroristes kan terroristes bɛ ka minɛn sɔrɔ cogo jumɛn na n'i ye logique ta k'a lajɛ MINUSMA de bɛ k'a ka minɛn di terroristes ma aw ko k'a tɛ terroristes kɛlɛ aw b'an ka jamana kɔnɔ aw tɛ ka se ka population civile o protéger terroristes ni armée bɛ ɲɔgɔn na armée bɛ k'u faga o tɛ ka ban c'est que MINUSMA de bɛ ka minɛn di terroristes ma saraka yɛrɛ t'a la calcul banna c'est que c'est la MINUSMA qui est en train d'équiper les terroristes parce que si vous n'êtes pas là vous n'êtes pas, et disons si vous êtes là, vous n'êtes pas capable de protéger la population civile. Vous dites que vous n'avez pas d'armement adéquat pour faire face aux terroristes. Comme minante au boulot, pour que les terroristes ou pour que les rébellions, non minante au boulot, ou munganga jamana konala. Ou le secrétaire général le flair, mbora ko de ka vocal do, aga conférence do c'est fait, a une kumaga, a une effort. MINUSMA effectif, plus de 13 000 militaires. 13 000 militaires, chez battant en Saba. Est-ce qu'il y a fait? Police a molola, police be baf la bo, police a mala. Au bela a go menanta au bolo. Terroriste nombre mala. Opération Serval Wakati, we a estimé à 2000 à 3000. MINUSMA in alache au bea. Armée malienne bea. Russe bea. Français bea yano gata. G5 bea. Nimbela kele ma ba seke Mali kele galo ma kono seke janfa be kele ngona la o kuma ga armée malienne de janfa o kuma ga Mali autorité de janfa aw ni ala cɛ ni force ba bɛɛ bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ k'olu ka terroriste ba naani dɔrɔn kɛlɛ mais o tuma man ko min kan jami o de la i ma ye armée malienne ye misi jugu ta a gɛrɛ ma kabiri armée malienne bɛ ka monter en puissance a bɛ ka progresser ka villes minɛ i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ de la MINUSMA commencera ka siran o yɔrɔ de la MINUSMA commencera ka ja tigɛ parce que a siranna ka ja tigɛ mun na armée malienne bɛ ka nin programme kɛ ka terroristes faga ni rapidité min ye MINUSMA ɲɛ b'a la ale ka disons ale ka stratégie a kɔrɔ bɛna dɔn a bɛna dɔn k'ale mana kɛlɛ banna mais ale nana k'i sigi de ka kɛlɛ lajuguya ka juguw dɛmɛ parce que armée malienne n'a ka effectif o n'a ka moyen o bɛ ka se ka baara min kɛ ale ma surunya o la France ma surunya o la o de la o kɔ dara fiɲɛ la o de la a dɔnna k'u mana kɛlɛ banni kama la France Barkhane plus MINUSMA minɛn min bɛ o bolo yanni Mali kun ka armement sɔrɔ o kun ka ca ni armée malienne ka minɛnw ye olu ma se ka terroristes kɛlɛ o ma se ka zones libérer mais armée malienne nana avec les Russes avion damadɔ o ye baara min kɛ MINUSMA ni France ma se k'o baara kɛ aw bɛ se k'o faamu cogo jumɛn na n balimaw kabiri yen i b'a ye k'a fɔ ko janfa bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ t'a kɔnɔ mission de maintien de la paix de l'ONU a kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra jamana o jamana la an bɛ min fɔ a ye taa jamana la kɛlɛ ma b'a jamana kɔnɔ
u tɛ kɛlɛ kɛ u tɛ se juguw la ni population wulila u kama u b'a fɔ k'u bɛna juguw kɛlɛli daminɛ u bɛ farabu fila kɛ u bɛ tila k'u mada a ye taa Congo MINUSMA bɛ Congo kabini 95 MINUSMA bɛ Congo fo sisan a ye taa Liban ONU ka soldat de maintien de la paix bɛ yen n ko génocide rwandais o kɛra ka ONU ka soldats to yen le génocide rwandais s'est passé en présence des militaires est-ce que vous voyez de l'ONU a ye taa orange génocide rwandais kan Somalie MINUSMA ka équivalent min tun bɛ yen Shebabu ye dugu minɛ k'u to yen donc ONU ka soldat de maintien de la paix i b'a ye ko tiɲɛ t'a la kaburu natɔ a bɛ fɔ ko n'u ka soldats nana n'u ye mɔgɔ faga jamana kan e ka jamana kan u mana jamanaden dɔ faga par accident k'e yɛrɛ ka bigi ta k'a sɛbɛn k'u ka soldats tɛ juger n'u ye viol k'i ka jamana kan u ka soldats tɛ juger wa u tɛna kɛlɛ ban kama u bɛna san 10 san 20 mɔgɔ t'u ta wagati dɔn crise min wulila Côte d'Ivoire n'a kɛra ka ONU ka soldats to yen ONU ka soldats de crise in tɔ juguya parce que ONU ka soldats olu de ye u impliqué Ivoire crise la n'a kɛra crise post-électorale ye o de la le Mali doit faire énormément attention n'an ka élection kɛra ka MINUSMA to an ka jamana la u bɛ jamana tila k'a kɛ kan fila ye i n'a fɔ Alassane ni Gbagbo à l'époque en Côte d'Ivoire MINUSMA bɛ taa président dɔ proclamer i b'a ye Mali cour constitutionnelle fana bɛ taa président dɔ proclamer jamana bɛ tila a bɛ kɛ fila ye o de la an ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana la an k'u bila dehors est-ce que i y'a faamu donc nin ye MINUSMA ka janfa ye u bɔra ka nin de fɔ Antonio Guterres ko minɛn t'u bolo ka terroristes kɛlɛ ko minɛn t'u bolo ko ka rébellion kɛlɛ ko donc ko MINUSMA yɛrɛ ma adapté o kama est-ce que i y'a faamu la MINUSMA dispose de 13 000 militaires au Mali des hélicoptères des chars blindés des véhicules lourds o bɛ u bolo an ka jamana kɔnɔ donc ko in kɛlen bɛ business wari ɲini est-ce que i y'a faamu parce que u ka soldats ils sont extrêmement bien payés u ka soldats fɛn fɛn bɛ Mali la i bɛ taa sɔrɔ u ka dugu la u bɔra dugu min na n'u nana ONU ka baara la u bɛ se k'o sara ɲɔgɔn 2 de ta aw ni Ala ni kira cɛ olu bɛ sɔn o guerre ka ban u tɛ sɔn a guerre ka ban cogo si la o tɛmɛlen kɔ an bɛna Burkina olu fana ye min kɛ ONU na Burkina bɛ u bɛna a ɲɛfɔ aw ye Burkina fana olu ye ONU ka mɔgɔ dɔw gɛn est-ce que i y'a faamu ONU ka représentant spécial dɔ tun bɛ yen u y'o gɛn a to n bɛna a fɛn kalan sa k'a mɛn n'i y'a ta k'a lajɛ Burkina ministre des affaires étrangères est-ce qu'il y a faamu a ye a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Nations Unies ka muso dɔ bɛ yen ko Barbara Nanzi i b'a kalama u ye o gɛn u ye délai d'a ma est-ce qu'il y a faamu ko à partir du 23 décembre ko n'u y'a ye Burkina u b'a minɛ k'a kɛ prisonnier burkinabé ONU ka muso dɔ ONU représentant dɔ Burkinakaw ko n'u ye muso in ye u ka jamana kɔnɔ à partir du 23 décembre ko n'u y'a sen k'u b'a minɛ k'a fili kaso kɔnɔ aw b'a kalama o tun bɛ min kɛ o muso in jaja o ni terroristes de tun bɛ complot la o de tun bɛ Burkina armée ka position di terroristes ma i b'a ye k'a fɔ ale de tun bɛ déplacer a yɛrɛ y'a reconni ko terroristes bɛ yɔrɔ min na ni jamanadenw bɛ siran ka taa avec les terroristes bɛɛ bɛ siran ka taa Burkina dugu yɔrɔ minnu na dɛ aw b'a kalama ko ni muso in tun bɛ taa o dugu yɔrɔw la ni muso in tun bɛ taa terroristes bɛ yɔrɔ min na ka taa terroristes sɛgɛrɛ f'u sigiyɔrɔ la Burkinabéw bɔra o de kalama k'a ni terroristes bɛ janfa la u bɛ complot la u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i b'a kalama Burkina a ye don kelen de di 24 heures ko muso k'i ka minɛn cɛ ko n'a ma ka minɛn cɛ k'u b'a kɛ koli ye k'a bila kaso la cɛn tɛ n dogo i la peuple africain ɲɛ yɛlɛla dɛ peuple africain bɔra ko kalama peuple africain révoltera peuple africain tɛna sɔn jɔnmaya ma tuguni Burkina filɛ de n'i y'a ta k'a lajɛ 23 décembre min tɛmɛna kunna sini ka ONU ka représentant dɔ k'a gɛn n'a hakili b'a la Mali de la ka nin kɛ ONU ka mɔgɔ dɔ fana la ka 48 heures d'a ma k'a ka an ka jamana bila
Tchébado, c'est ça qu'on appelle la diplomatie agressive. Wa Burkinabé ni sira min kan n'a tora ni sira in kan saraka t'a la ka terrorisme kɛlɛ a bɛ ban parce que Nations Unies France ninnu de bɛ terroriste kɔkɔrɔ terroriste tɛ nin jamana si la Burkina ni Mali la Nations Unies ni France olu de bɛ terroriste armé olu de bɛ terroriste financé olu de bɛ armée ka position l'armée burkinabé l'armée malienne k'an ka position ta k'a di est-ce qu'il y a faamu terroriste ma u k'an frapper sinon aw ni ala ni kira cɛ aw bɛ se ka nin faamu cogo jumɛn na n balimaw mɔgɔw bɛ siran ka taa yɔrɔ min na ko terroriste juguw bɛ yen u ka dugu dɔ bɛ yen ko Djibo mɔgɔw bɛ siran ka taa yen e bɛ se k'a faamu cogo di k'e bɛ taa opération humanitaire kɛ yen yɔrɔ la e bɛ se ka taa opération humanitaire kɛ yen yɔrɔ la cogo jumɛn na kɛlɛ bɛ yen a fɔra ko djihadistes bɛ mɔgɔ minɛ e dun djihadistes tile kelen min minɛ u ma deli ka rançon demande i la aw munna i bɛ taa nin yɔrɔ la Burkina autorités bɔra kalama dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ u y'a gɛn k'a fili kɛnɛ ma ka 40 c'est-à-dire ka 24 heures d'a ma Ibrahim Traoré nalen Burkina France u ka mɔgɔw tun bɛ Burkina état-major yɔrɔ o yɔrɔ la n'u tun bɛ renseignement sɔrɔ Ibrahima Traoré y'a contrat bɛɛ cassé a ye France ka mɔgɔw bɔ Burkina armée la u ka état-major la an'u ka service de renseignement na e m'a ye o de kɛlen i b'a ye k'a fɔ armée burkinabé a jateminɛ ka n'a bila bi la an b'a mɛn k'u binna embuscade kɔnɔ Burkina armée ma bin embuscade kɔnɔ parce que pour que sarasiw ka bin embuscade kɔnɔ convoi bɛ ka taa fo dɔ de ka convoi ka position di ɔ mɔgɔ minnu tun bɛ convoi ka position di o de tun ye France ka mɔgɔ minnu tun bɛ armée burkinabé la ani u ye musonin min kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw olu de tun bɛ renseignement di la djihadistes ma donc u kɛlen ka olu sama san u ye ni muso in gɛn u ka coopérant minnu bɛ armée burkinabé la olu fana gɛnnen maintenant l'armée burkinabé ne tombe plus dans les embuscades u tɛ ka embuscade yɛrɛ n'i y'a mɛn embuscade u y'i taatɔ de dɔn sa armée burkinabé ka position de tunna u la jugu tɛ armée burkinabé ka position dɔn u t'a dɔn u bɛna sanfɛ de wa u bɛna duguma de wa u bɛna cɛmancɛ de fɛ wa bi an bɛ wagati min na i b'a ye terroristes tɛ ka se ka nin yɔrɔ ninnu si dɔn donc armée burkinabé ye initiative ta ka opération militaire daminɛ an bɛ wagati min na plus de 50 villages ont été libérés au Burkina Ibrahim Traoré sigi wagati ka se sisan ma 50 villages o de libéré la i b'a ye k'a fɔ o don na arme sugu dɔw donna Burkina ah non cɛ kabako don minɛn dɔw donna Burkina jamana ci minɛnw de don nin tɛ terroristes kɛlɛ minɛn yɛrɛ nin ye ni jamana o jamana mana kɔrɔbɔ k'i b'i ka Burkina kan u b'i ka dugu ci u donna est-ce qu'il y'a faamu ni pick-up baden de ye ka don ni véhicule blindé baden de ye wa u ka avion bɛ sira la ka na Poutine bɛ ka dagabana avion labɛn Burkina ye c'est-à-dire non a fɔ terroristes ye k'u ka marifa déposer quoi Burkina terroristes a y'a f'u ye k'u ka marifa déposer n'u ma marifa déposer u bɛna jahanama de y'u ɲɛ la armée burkinabé ani armée malienne a b'a dɔn u ye opération daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ɲɛ b'a la Monoro o ye Mali ni Burkina frontière de ye ko armée malienne ye frappe sugu dɔ jigin Monoro n'i y'a ta k'a lajɛ terroristes kan u bolila k'u bɛ taa Burkina armée fana y'a susu kun n ko coopération de daminɛla i b'a ye Damiba ka temps na Damiba kun banna nin de ma coopération Mali Burkina an ka jɛ k'an ka frontières sécuriser bon o coopération de daminɛla kunun ka se bi ma Mali ye jahanama de jigin terroristes kan Mondoro u bɔra Mondoro sisan k'u b'u kunda Burkina territoire kan ye n'u kun y'a dɔn hali u kun kana kɔrɔbɔ i b'a kalama k'u y'u yɛrɛkɛ de u y'u kɛ k'u ɲɔgɔn dan u ye fa de don terroristes la a caman kɛlen bɛ bi ka marifa bila ka boli u sa tagama ye caman bɛ k'i ɲɛsin kɔngɔ kɔnɔna de ma an bɛ wagati min na dɔw ko terroristes dɔw ko ni ala y'olu ɲuman bɔ nin na ko fo ka olu sa marifa cili tɛ dɛ ko ala olu tɛ alimɛti minɛ u tɛ marifa ci dɛ u tɛ alimɛti fɛn o fɛn tasuma olu tɛ gɛrɛ a la tuguni o de la n bɛ min f'i ye est ce que i y'a faamu
Ayaw akili sigi population burkinabé aga kɛlɛ bantola do wallahi kɛlɛ bantola do avion munu nana déjà olu bɛ ka monter munu bɛ ka na no farala o kan kalo fila Burkina ville bɛɛ bɛ libéré est-ce qu'il y a faamu kalo fila Mali ville bɛɛ bɛ libéré parce que Assimi Goïta ale ani Ibrahim Traoré u ye conseil de défense de kɛ bɛɛ ordre di ni jamana fila i ka chef d'état major ma ko kalo fila ka se kalo saba ma k'u tɛ fɛ ka terroriste ye Mali ani Burkina kɔnɔna la ko terroriste c'est-à-dire u tɛ fɛ ka kuma yɛrɛ de mɛn quoi Mali ni Burkina cɛla la o ordre de dira an m'a ye u ko ils ont donné l'ordre d'intensifier les opérations militaires ils ont donné l'ordre d'intensifier le feu surtout ala yɛrɛ nana ni hɛrɛ dɔ ye o ye mun de ye samiya banna parce que samiya o ka jugu troupe ka progression ma que ça soit le Mali le Burkina samiya la i b'a ye blindés bɛ balan pick-up bɛ balan samiya banna le terrain est plat dugukolo nugulen don o kɔrɔ de ye ko blindés ka boli ka don o kɔrɔ de ye ko blindés k'a ye tagama aw sago la o kɔrɔ de ye ko pick-up k'a ye taa terroristes nɔfɛ fo Kuluwo la la ilaha illallah o de senfɛ n balimaw Mali kɔnɔ o bɛ ka kulu baden de terroristes tun bɛ dogo kulu o kulu la n balimaw u y'a kilancɛ bɛɛ ci parce que missile minnu b'an bolo a missile bɛ se ka kulu transpercer a bɛ kulu perforer n'i y'a ta k'a lajɛ Burkina olu fana bɛ ka o ordre kelen de di u ka mɔgɔw ma an bɛ wagati min na donc Mali ni Burkina ni jamana fila ninnu c'est-à-dire aw jigi da u kan aw jigi sigi kɛlɛ in a banna kalo saba tɛ a tɛ jihadiste ko kuma mɛn nin jamana in kɔnɔna la ni ala ni kira sɔnna inchallah donc n bɛ aw bila a balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila sur chercheur ka Cheikh Sala Kani Jalo a ka foli belebele bɛ yan morikɛ min n'a tɛ une semaine kɛ Mali kɔnɔ Kani Jalo a ka foli belebele bɛ yan Segu Dawuda Kani Jalo ka bɔ Tubakura Segu Dawuda Kani Jalo ka bɔ Tubakura o denkɛ Cheikh Sala a bɛ Bamakɔ yan n y'a ka numéro bila o don na maliyɛnw y'a dɔn ko cɛbakɔrɔ min don wallahi dɔnnibagaw ma ban dɔnnibagaw bɛ Mali la dɔnnibagaw ma ban dɛ dɔnnibagaw bɛ Mali la n'anw ye tiɲɛ yɔrɔ min na maliyɛnw ni ala sɔnna a ma aw b'o kalama parce que ni Kani Jalo lakaw tɔgɔ fɔra quoi a kana ɲininkali kɛ ko nin y'a ka dɔnni bɔ min i b'a ta Muhamadu Abdulayi Sadu ka se Dili Umu ma ka se Sidi Moribo Kani ma dɔnnibaga caman tɛmɛna ka na bila Cheikh Sala Kani Jalo et jɔn bɛ se ka ɲininkali kɛ olu ka dɔnni ko la tuguni an bɛ nin bila yan salamu aleykum